Bamanyale chana muso demse ani makoroba mama de beni wati na kede sugol menura FM na maliko no fuka tabla muye maliko kanala somra fuli abetani ka obela jelinka osegere ama irala ka fogo dugu jera ame masay tanuka asibe koro barkada masamiye bi ira ana bi alamsa dueni ku o ira ana ame kla ka yini masay fe munye alamsa chama be masay mbulu ako o ira una kenya okonala ana alamlikla jakulu na masay tanu somra na kasibe koro barkada meseli chama ke kirawla kuntiki kan no de muhammadu rasulullah ye kishi ani nema chama be kanyashi alema o bolen ko fe anka jenabo sababu no de angulu bakoro na angulu fakoro nuni ame dugo kuye kakla ka dugo ka yunu fe ko alaka anyeme ula ne wati na mamunu yankon cheso ame masay ndili dali bada alako onogoye alaka yira shijoka anta dunku umakono no bara samuya anjati la kawye na bejela ko la kaw kufo kana blamuye kunyman la kawla al mamlaka obefu duguti la kaw befu jeunesse befu muso jakulu befu nina make meri baraka la ko fuka na bla gendarmuna abela jeli me fo so ngare na kabakar do mandira no de nura fmi anyore fona na manya ka fogo dugu jera ka damina tenena fuka ta goshimuye jumala nega ya ta no tana goshira nura fm sanfe don kibaru ambo obala ambo odaile osiratiga la muye kuna foni o chamamba ambo le koroso ngare na gayana ngado kuna foni konala jama jakulu debe faranyanga ka baranke wala sa awbe sega kuna foni ninga asrotu muna tiendo aklobe an kuma kanila ngamuye ekibu dafale nebe faranyanga ka baranke muno meka an la me fréquence 694.5 ane muno meka an na jabolo lo sirafe ekibu dafale nebe ni bara bela jelenku osigi sinka songmara na nyama yaso o kalfalano Mamadou Adama Maigala nambela jelo kama ko gafu jema kamadu memna tuka dagantigi ame fulitani ka segera ni watina balasa no balajigi nyama danga do ame fulitani ka afena segere namura samuye Muhammad Kulubali ni bela jelo kama ko fa misra ka ko belebele ale munna be wuli ka joni ko bla senga duguja ko mugani ta wala sa kuna fondi seba nunu o mesega sorante ka kono tugumna Muhammad Kulubali fa fuli obela siama munye bajangara ambassadeur no ye yakuba ginwe amba fene fo kosobe nega karafe songomare na obe munye baba Adama Touré modengani bolo no de Yusuf Sogoye nega karafe oba ale bolo Facebook la samunye musokorwanyima modé no de mamu kamara modé Burama Traoré Facebook oba ale bolo kuma bara mafla do songomare na netoko Boubacar Traoré kanuba ko mako beti anim ko rakat de Abu Safna Jaraye on mafla de bina kuna foni ninga abanenge mambo bika alasi o mafu osigorola o siratika lanta bla dagridela ko sabga wati abe bulla anofe anga nega durusira o de 76 33 43 03 Abu salam alaikum Walaikum salam Boubacar Traoré beti ambi foki wala nyimando oli jarani nura FM la meba chene muso demse ani makoro maliko ani maliko kan ali ambe be foka awal nyimando unaka kan kado ga fo inafo ya fo tugumina ali biye jien don dumando e ko sobe ambe ni korofo info wati belaji ka sababu ke kado ga fo ni ala ye jien dongo do dugu je inyana ikan ka fo ka barkada ko sobe ka masa fo ka barkada masa jalaki bali amba fo ka barkada anaka kan ami do de ke mamunu be ni ube tienso bi ali ami do ke ko ala ku daro suma ami yere kun tara tamala okera tama imbi talige kado ga fo antena muso walma antena muso odo ala yi aka miniji joya akera sibi ami do ke a sutralu ko mun bela jele kera sibi kunu ami do de ke fo bamato ala ka jigoro nya ami ala ka meleke nyuma sika kuna ya rabbi ya kon kitimina ala ka noya ami ana beta jemima ami do de ke masanye ala ka bela jele nya ka di ama ya rabbi de kado ga fo ni ando kan bi sigata la ami do ke ka fo halbi ala ka jamani ala ka kulusu ami fo fleni kosobe
Abu Safna Jara kɔrɔ fɔ a ɲɛna kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ mun ye kuma min n'o bɛna bɔ an da kɔnɔ sɔgɔmada in na a kana kɛ mun ye duguci kuma ye a ka kɛ mun ye dugujɔ kuma ye u k'a dɔn k'a fɔ ko ni kuma min n'o bɔra anw da kɔnɔ n'o kɛra kuma jugu ye fili dogo ye maaw k'a bila mun ye fili o minɛ o kɔnɔna la Abu Safna Jara an tɛ nin bila dakirida la o sabu kɛ mun ye radio partenaire olu caman de bɛ kunnafoni ni ka a jɛnsɛn Mali kɔnɔna la radio Mansur ale bɛ Katikaw fɛ yen Modibo Tarawele ale ɲɛmaa ye Aruna Kulubali Makenzi fo ka taa bila an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Bakari Dimeka ye a fana bɛ Kati foli bɛ lase a ma Amara Kulubali ka Jagokaw ka Amara an b'a fana fo n'an bɔra yen Abu an bɛ taa mun ye radio Tunkarake ale bɛ Murujan kɔnɔna la mun ye Macha Samake a n'a ka maaw foli bɛ lase u ma n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Buguni n'an donna yen radio belebele fila olu bɛ kunnafoni ni ka a banɛgɛmamɔ ni ka a sɛlɛ o de radio Bawule ni ka fara radio Lɛdu kan professeur Musa Kɔnɛ Siro Waraba cɛbilen foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ CMDT kɔnɔna la Buguni karamɔgɔ Fane an b'a a fo Abu n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Sama FM ale bɛ Yanful la Yakuba Kɔnɛ ale ye ɲɛmaa ye Sɔgɔna Daɲɔgɔn an b'a fo jɛmukan danbe kɛnɛ o sanfɛ Bill Sumano jelikuntigi ale ye n'an bɔra yen an bɛ taa Kɔlɔnjɛba n'an donna yen radio Jitigi FM ale bɛ kunnafoni ni ka a sɛlɛ ye Modibo Suguba SNTD kɔnɔna la foli bɛ lase a ma o Kɔlɔnjɛba kelen kɔnɔna la yen Ala ka hinɛ Elhaji Mohamed Jalo la a ka kalandenw foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Bayaku Jalo Mori ale kelen tɔgɔ la Surakabuguni kɔnɔna la Abu n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Kolokanikaw b'anw sɔrɔ radio Epifani ale sanfɛ o Nere Jara foli bɛ lase a n'a ka maaw ma Magan Fane Erekotrali ɲɛmaaba o ye ale ye Lamini Konare ni bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Burama Kulubali fo ka taa bila Sunkalo Jalo la Abdoulaye Kulubali ani Ajaratu Konare foli bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ Abu n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Dafina la ale bɛ Fanakaw b'anw sɔrɔ Dafina sanfɛ Mahamadu Dunbiya foli bɛ lase a ma directeur do promoteur o ye Dawuda Bagayogo Japon fana bɛ fo n'an bɔra yen Wa FM ale bɛ Tomiyakaw b'anw sɔrɔ Wa FM ale sanfɛ ɲɛmaa o ye Sirima Kulubali docteur Abdoulaye Damele promoteur o y'ale caisse de retraite o ɲɛmaaba ye Musa Baye madame Munkɔrɔ Jeanne Kamate an ka musokɔrɔba foli bɛ lase a ma Kirisini Munkɔrɔ Duguli Kirisini foli bɛ lase a fɛnɛ ma Samba Jara Tambu Dununba Kalatan an b'a fɛnɛ fo Joseph Tienu professeur do ka bɔ Bangasi directeur d'école fɛnɛ do Abu n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso n'an donna Sikasokaw fɛ yen Koto FM ale bɛ kunnafoni ni k'a sɛlɛ Mamadu Sidibe ni bɛɛ k'a ma ko Bajo ale ye ɲɛmaa ye directeur de programme o ye Sori I Tarawele n'an bɔra hali bi an bɛ to Sikaso radio Danbe ale fana bɛ kunnafoni ni k'a banɛgɛmamɔ ni k'a lase Sikasokaw ma o siratigɛ la ɲɛmaa ye Yaya Jurute ale ye Danbe ɲɛmaa ye Abubakar Sanogo ni bɛɛ k'a ma ko Butelisi foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye radio Bajɛ FM Kotokaw b'an lasɔrɔ o sanfɛ Mokhtar Tijani ale ye promoteur ye an bɛ Mokhtar an b'a a fo radio Badenya ale bɛ Manakɔrɔ Yakuba Marigo ɲɛmaa ye ale ye radio Benkola ale bɛ Senu o ɲɛmaa ye Musa Kɔnɛ numéro 2 foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Sigija radio Sigija ale bɛ Kalana 98.5 Kalanakaw b'an sɔrɔ Sigija ale sanfɛ ɲɛmaa ye Umaru Kulubali Badu foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an yɛrɛ terimuso bɛ yen n'o de Aissata Kansa ye an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ radio FM Jayikura Abu Safna Jara ale bɛ nin waati in na Kayikaw b'an sɔrɔ o sanfɛ mun y'an sigiɲɔgɔn ye sa an tɛ ɲin'u kɔ dɛ Musa Ɲare ale ye mécanicien belebele ko ɲumani kɔnɔna la yan an bɛ Musa Ɲare an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ n'an ye Musa Ɲare fo mun ye madame Kɔnɛ Worokiya an bɛ foli taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Worokiya nisɔntumani Worokiya bɛ fo awɔ foli ye tiɲɛ nka nisɔndiya ko Worokiya nisɔn ka di dɛ ayi dɛ technicien b'o kalama non n ko t'a kalama technicien u b'a kalama u b'a kalama dɛ ayiwa technicien b'a kalama donc Worokiya nisɔn ka di a ka kuma man ca kana nin fɔ sa wallahi a ka kuma man ca a ka kuma man ca dɛ kuma caman tigi tɛ sogo bɛ ka dɔ fɔ dɛ kosɛbɛ Abu Safna Jara n'an y'olu fo sa mun ye maliden minnu bɛ nin waati in na n'u sɔgɔliman na jamana kɔ kan foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ autorité morale n'a ka jama n'o ye Baba Adama Ture ko m'a ti furucɛ n'a kana furucɛ mun ye Musa Ture balimakɛ an bɛ Baba Adama Ture an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo badabada foli hali bi an bɛ don n'a ye Faransi kɔnɔna la Asitan Kulubali an balimamuso don an ka animatrice
belebele do an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi n'an y'ale fo Faransi Zumana Jakite a n'a furumuso Madame Jakite Safiyatu Kamara foli bɛ lase u ma Makan Diko ale fana bɛ Faransi hali bi o Faransi kelen kɔnɔna la ale jiginɛ ale bɛ yen ale jiginɛ foli bɛ lase a ma Faransi hali bi Lansana Fofana foli bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Aramata Dunbiya an b'a fana fo nin waati na Faransi kɔnɔna la Segukaw ka Mahamadu Jawara a fana b'an lamɛn Faransi Jawara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi Gafuri Awa Tunkara an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ nin waati na Faransi kɔnɔna la Abu Namɔrɛ lamɛrikɛnw fɛ dun i bɛ na ye k'a fɔ Amadu Jalo Fulakɛ Sarama Sumita Furucɛ n'o de ye laada an bɛ foli ta ni ka Amadu Jalo laada ni ka a sɛgɛrɛ dɔgɔnɔmuso de layidu n'o bɛ Gafuri Awa Gindo ko fɔ an b'a fana fo États-Unis o kɔnɔna la n'an y'ale fo Mahamadu Sumunu fo ka taa fara Madame Sumunu Mariam Kɔnɛ Madusi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw lamɛn Philadelphie Mbali Tarawele Amerikikaw fɛ Madame Cissé Abi Washington Adam Lee fo ka taa fara Aïssata Keita kan ani Madame Kebe Kiyatu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw lamɛn mun ye Washington kɔnɔna la Angolakaw fɛ Madu Touré ale bɛ yen Samba Tarawele ale fana bɛ anw lamɛn Angola Jani Jawara Damagile ale bɛ k'an lamɛn nin waati na ka Kɔngɔkaw fɛ yen Damagile foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara n'an bɔra yen an bɛ n'an sɛlɛ Espagne kɔnɔna la Jaralakaw muso Alimaɲare an bɛ Alimaɲare foli bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an bɔra Espagne an bɛ jigin Italie n'an donna yen Suri Jalo Fulakɛ ale bɛ yen Jibril Touré ale bɛ Italie fo ka taa fara mun ye Ibrahim Tarawele kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ anw lamɛn Italie an bɛ jigin ka n'an da Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Mahamadu Umar Ba an ka Fulakɛ Sarama ale bɛ yen nin waati na foli bɛ ta ni ka ba ni ka a sɛgɛrɛ Maliya so fo ka n'a bila Eli Diko la Abu ninnu m'anw lamɛn mun ye Abidjan jamana kan foli a bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Musa Dambele ale bɛ Genève 6 ale bɛ yen nin a ma fɔ ko mugu den bɛ dilan yen dɛ mugu bɛ dilan yen dɛ mugu bɛ dilan yen Susi kɔni n'i taara yen mugu bɛ dilan i b'a ye fa bɛɛ fɛ mugu bɛ dilan yen bi mɔgɔw ti an bɛ ka boli 20 ni tanda minnu kɔ yan olu ti mɔgɔ t'olu la ye o e tɛ kamalen kɛlɛtigɛ daminɛ dɛ olu bɔnnen bɛ fa bɛɛ fɛ Kirikali Sidibe Sitili Sido an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ko ne ko bete cɛya ni sarama ko mayo ko in bɛ di de mayo jumɛn maaw b'i la dɛ Mali ma gagné Mali gagné dɔ de nin di ne ma ka nin don kunun de a don dɔ tɛ bi o Mali tɛ dɔ de y'a di ne ma tun bɛ don depuis kunun de n'a tigi y'a di ma ni m'a don a tigi k'a ye n kana o fana ma ɲinɛ sɔndɛ 7,000 an b'o don na n'a tigi yɛrɛ kun mais i ta tɛ Maliko ye dɛ ni Maliko don i kan ka 7,000 i kan ka fɛn dɔ a la min ka ca 7,000 abada a ti don a la ne tɛ n tɛ maa musalako la Maliko don mais n tɛ maa musalako la dɛ 7,000 ka ca guloginin kelen ma fɛn min tɛ hali nɛnɛ minɛ yɛrɛ guloginin kelen Kɔrɔtɛmu Sidibe nin waati na a fɛnɛ tulo b'an na an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Irlandais Touré an b'a a fɛnɛ fo Valentin Dabire foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ n'o bɔra yen foli an b'a ta ni ka Male Sumare an b'a a fo Mohamed Dugure fo ka n'a bila mun ye Kulubali Ismaël la Salifu Sumano Wara Keji a tulo b'an na nin waati na o ye wara ye dɛ awɔ kosi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Denise Nakuluma an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Nakuluma ko Nakuluma a jamu de y'o ye Karim Bengali an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ kɔnɔna la kosɛbɛ Abu Safina Jara kunnafoni kɔni a ka ca sɔgɔmada in na waati kelen na mun ye Surakabugu ye an bɛ da ye mun ye Japon Jakarta mɛlɛkɛ Japon an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Madame Diaw mun ye Aminata Kulubali an bɛ foli ta ni ka Madame Diaw ni ka a sɛgɛrɛ Musa Diaw ka madamu an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Colonel Ismaël Lenoir foli bɛ fo a bɛ fo Colonel ayiwa ko Jean Gardabu kosɛbɛ awɔ an y'a bila o an bɛ Gardabu la est-ce que fɛn bɛ se ka min bi ne b'a min dɛ awɔ ne b'a min n'i tɛ se ka min n'i ma dumuni kɛ dɔrɔn i sen bɔ a la awɔ o de don non ne bɛ dumuni min dun o de ma sɔrɔ bi i bɛ sɔ de dun wa c'est la viande viande de ma ɲimi fɛ n'i m'o dunni dabila o de bɛ manger sɔgɔma e bɛ yɔrɔ min na sisan seerenin dun bɛ sɔn k'i minɛ dɛ non o de ma manger sɔgɔmada in na ayiwa o ma manger dɔgɔnɔ ko dɔgɔnɔ ma an tɛna se a fɛn na ne kɔni b'a min dugu jɛw jɛ i bɛ daraka sɔ la anw ta ye sogo de
a bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de ko vitamine min bɛ sogo la ko o vitamine kelen bɛ sɔ la tiɲɛ tɛ a fɔra ɲɛna ko sogoba dun a bɛ seri dun bila maa la kosɛbɛ Sidibe Arasa CDR an b'a fɛnɛ fo Arasa CDR an b'a fo ka waleɲuman dɔn Abu Safinɛ Jara an b'a ɲini nin ka karafe fɛ n'o de ye Yusuf Sisoko a ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ a bolokɔnden tan ko y'a fari dɔ ye a ka t'i munumuna in kana jɔ ka na o bɛ kɛ Abu Safinɛ Jara ko duga o jaabira arajo ye Nura FM ye 94 tombi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɔrɔda la ni maa min sera wɔrɔda sugu la i bɛ kɔrɔnfɛn fan k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ i bɛ antenne jan i b'o ye sanfɛ o de arajo Nura FM ye an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 amada kanubaw fana kulo kan nin waati na mun ye Nura Media n'a bɛ Nura TV kɔfɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan maa minnu n'u bɛ fɛ ka mun ye CAN ye CAN Cameroun 2021 maa minnu n'u bɛ fɛ ka a lajɛ u bɛ se ka taa mun ye arajo Nura FM an ka site o sanfɛla la n'o de www.nura-media TV www.nura-media TV n'i taara o sanfɛla la mun ye dolaci i b'a a bɛɛ lajɛlen lajɛ o sanfɛla o la kosɛbɛ siratanta ma an b'a a dabɔ Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo don kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min ni n bɛ bɔ n'a ye sɔgɔmada in na o de soit de Bamako wula o ye ale ye Abu Safinɛ Jara mun ye Laya Jara ye Laya Jara a kumara walasa Alassane Dramane Ouattara a kɛlen bɛ ka ŋaniya juguya mun ta ni k'an ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ an ka jamana marabaw fɛnɛ ye miirina ni hakilinataw ta nin waati na ni ka ɲɛsin a don a ma o siratigɛ de la k'i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana marabaw n'a bɛ autorité malienne ko fɔ u ye wele kɔni k'o bila sen kan nin waati na tapi wurusi maa minnu kɛlen bɛ ka guwara sɛbɛkɔrɔ da Alassane yɛrɛ kama tapi wurusi ko a dara u ye a bɛna da u ye Bamakɔ kɔnɔna o la koyi maa minnu bɛ yen ko u ni Alassane k'u ka daga ko a tɛ fi sɔ kelen kɔnɔ an bɛ daga kelen sɔ tɛ fi daga kelen kɔnɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara mun y'an ka jamana marabaw u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an n'olu tɛgɛw bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na Alassane Dramane Ouattara a ka ŋaniya juguya a bɛ se ka segin a ma cogo min na Fatirikeba ka fɔlɔ min ye Laya Jara ye a ko aw ni Alassane Dramane Ouattara anw ta kɔni kɛra e pour e dan pour dan o siratigɛ de la ko an ka jamana marabaw ye miirina dɔ kɔni k'o ta nin waati laban ninnu kɔni na ka ɲɛsin mun ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ma koyi miirina ninnu ye fɛn jumɛn de ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛn'o mun ye Alassane Dramane Ouattara opposant minnu bɛ a la Côte d'Ivoire jamana kan olu bɛɛ lajɛlen ye ji kɛ butɔn na ka duuru kɔni k'o don fiɲɛ la a dɔw tun bɛ kaso bon na anw fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna la nka nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ an ka jamana marabaw a ka opposant fɛn fɛn tun bɛ yan fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka kɛ bolo bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na walasa mun ye baaraw bɛ se ka ɲɛ o siratigɛ de la kibaruya kɔni sɔrɔla k'a fɔ maa mun yɛrɛ bɛ yen n'a kɛlen bɛ ka Alassane Dramane Ouattara ni a y'a kamana gan kosɛbɛ n'o de ye Ben Sugu i b'a dɔn wa n b'a dɔn u y'a minɛ kɔsa in n'an fɛ yan mandat d'arrêt international kun dara cɛba min kan a ma minɛ yan minɛna a bilala u ma bila a bilala o ka ɲi a bilala o ka ɲi u k'a bila kosɛbɛ k'a ka vaguer à ses affaires a banna point final ko Ben Sugu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye maa mun n'a ni soro gɛm u ka surun kosɛbɛ n'a bɛ gɛm soro n'a bɛ o kofɔ Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Côte d'Ivoire premier ministre kɔrɔ fo ka taa bila mun ye u ka wasabulon n'a bɛ assemblée nationale kofɔ o ɲɛmaa kɔrɔ n'a bɛ gɛm soro kofɔ siga t'a la waati tɛmɛnenw na kɔni an bɛ yɛrɛ bɛ don min na komi sisan ale kɔni ye ji kɛ butɔn na a bɛ nanzara jamana o kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara o hakilinata o n'a hakilinataw kɔni ku u tɛ fan kelen o fɛ o sabu kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara ale tun bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye gɛm siro o bɛ se ka fara a kan cogo min na parti belebele dɔ ni k'o sigi sen kan an ko ma ko RDR n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale na kɛ parti ye mun ye u foyi ye bɔ an ye ale ni o hakilinaw ni k'o lafasa o siratigɛ de la ko mun ye gɛm siro kɔni ale y'i ban cɔri k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a ka nin hakilina ye ko ale tɛ tugu a kɔ cogoya si la a kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya belebele ni ka ta ka ɲɛsin mun ye gɛm siro kɔni o ma a ma ɲɛ mun kɔ a ye ji kɛ butɔn na ni k'i yɛrɛ ɲini mandat d'arrêt international o filila ma mun ye Côte d'Ivoire kiiritigɛlakaw fɛ Fatirikeba ka fɔ la mun ye ancien député n'a bɛ wasaden kɔrɔ n'o b'o kofɔ n'o ye Ben Sugu ye ale ye maa mun n'a ni gɛm siro ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ mun ye gɛm siro o ka baara dɔrɔn o ye ale ye ko siga t'a la kunu mun ye an ka jamana marabaw u ye fiɲɛ bɔ da k'o d'a ma koyi o sabu kɛ a tun bɛ kaso bon na anw fɛ yan a bɛ nin ka waatinin kɔni bɔ Fatirikeba ka fɔ la a ko n'i y'a
jateminɛ k'a lajɛ ŋunuŋunu kuma kɔni y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye an ka jamana marabaaw ye nin hakilina kɔni ta ka ɲɛsin mun ye Alassane Dramane Ouattara o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ filɛ ka ŋaniya juguya mun ta ni k'an ka jamana o sɛgɛrɛ o jaabi de kɛra nin ye k'a ɲɛsin a fɛnɛ aw ma Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye bɛn sugu mun n'a bɛ fɔ tan mun ye Côte d'Ivoire kiri bon olu kɔni ye mandat d'arrêt international ko o bila a ma a bɛ ka waatini kɔni bɔ o siratigɛ la u y'a minɛ ka don mun ye an ka kasobon o kɔnɔna o la yan o sababu kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ fanga jugu mun n'o kun b'an kunna yan n'a bɛ Laji Burama faga ko fɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nin cɛ kɔfɔlen ni ka a don dibi la nka an bɛ don min na n'a fɔ bi an ka jamana marabaaw kɔni ye fiɲɛ bɔ da k'o di nin cɛ kɔfɔlen ma Abu Safinɛ Jara o dɔrɔn tɛ koyi o siga t'a la mun ye Ivoirien ka maa minnu bɛ n'u ye opposant ye ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma a fɛn fɛn bɛ kaso la anw fɛ yan siga t'a la ko kibaruyaw kɔni bɛ ka yira ko a bɛɛ lajɛlen fiɲɛ bɔ bɛna da bɛna di a bɛɛ lajɛlen o ma Fatigiba ka fɔ la mun ye Laya Jara ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ embargo mun sigilen filɛ anw kunna tan cɛ tɛ muso nɔ tɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara ko ale de nɔ don o sababu kɛ yanni CEDEAO ni UEMOA u ka sigi n'a ka kɛ janvier kalo tile 9 tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana marabaaw olu ye délégation belebele wuli ni ka taa mun ye Alassane Dramane Ouattara k'a lafaamuya kosɛbɛ walasa mun ye jamana in a bɛ taabolo min kan a ka k'o jateminɛ ni hakili ye Alassane Dramane Ouattara a ye Guwara sɛbɛkɔrɔ da o baabu o kan o siratigɛ la k'a yira k'a fɔ ko ye fɛn ye k'ale tɛna jɛn n'a ye bi ko a tɛna jɛn n'a ye sini Alassane Dramane Ouattara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana minnu bɛ n'u bɛ CEDEAO kɔnɔna la fo ka taa fara mun ye UEMOA kɔnɔna la o masakɛ ninnu a y'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ kɔnɔna surugu ka ɲɛsin an ka jamana o kɔni o ma o siratigɛ la Alassane Dramane Ouattara an kɔni ka jamana marabaaw fana bɛ ka nin miirina mun ta k'a sɛgɛrɛ nin tan ni y'an gosi an fana b'i gosi fo dugu ma o siratigɛ la Fatigiba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la an ka jamana marabaaw o ni Alassane Dramane Ouattara sɔ kɔni ko a tɛ fi daga kelen kɔnɔ o sababu kɛ gɛlɛya fɛn fɛn filɛ anw dala nin ye embargo mun filɛ anw kan cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ bi Alassane Dramane Ouattara mun ye Makɔrɔni ka espion o ye ale de ye koyi Makɔrɔni ka pion siga t'a la ko o de ye mun ye Alassane Dramane Ouattara ye wa a ye jamana minnu filɛ CEDEAO kɔnɔna la UEMOA kɔnɔna la a y'a masakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen su ni ka kɛ an ka jamana kɔni kan embargo ni ka a sɛbɛkɔrɔ su an kan a Fatigiba ka fɔ la a ko siga t'a la Alassane Dramane Ouattara a ka opposant maa minnu yeli bɛ suna tigɛ ka bɔ a ɲɛ la n'u kun bɛ dibi la an bɛ don min na ko anw fɛ ɲɛ Bamakɔ Abu Safinɛ Jara ko bolo kɔni bɔra a bɛɛ lajɛlen o kan na siga t'a la don n'a nataw la mun ye Guillaume Soro ye ni ko taara taabolo la ko tapis rouge an tɛna sɛlɛ a yɛrɛ Bamakɔ kɔnɔ a kana an bɛ jɛ ka ku an bɛ ku Fatigi don an y'a sama ka bɔ mun ye sɔgɔmada na soir de Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale ye kalimukalatigi Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la a banna nin de don kuma banna nin y'a kɛ cogo di kosɛbɛ a tɛ taa nin kɔ u ka maa fɛn fɛn b'an fɛ yan u k'u bɛɛ labila a banna u si kana si kaso la bilen a banna point final gɛlɛya fɛn fɛn filɛ anw dala nin Alassane don a banna Alassane de don cɛkɔrɔba si bannen san 50 ni kɔ Alassane yɛrɛ ne y'a ye e yɛrɛ fanga sɔrɔ ni maa min bɛ i yɛrɛ kalama i kan ka nin ɲɔgɔn ko sanction sigi anw ka jamana in kunna bilen a tɛ Makɔrɔni ka ko la dɛ k'ale teri ye Makɔrɔni ye Makɔrɔni ko k'a teri t'ale la san 10 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'i teri ye i mɔden filan a ko teri t'a la i ko i diyagoya k'i teri y'o ye a banna n'a kɛra mun ye a tɛ dogo i la o kosɛbɛ i bolo don Boubacar Traoré bete kadu a fɔ mɛn tɛgɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ka kɛ ni a ka bi alamisadonya bɔli ye Y Dunbiya a ka sɛbɛn don a ye k'a dɔn k'a fɔ bamananw ko n'i y'i bolo kelen kɔrɔta ko i ka sira tɛ maa la kelen wɛrɛ kɔrɔta kunna k'a fɔ ko maa fana ka sira tɛ i la i na dɔ kɔrɔta a banna Siriba ka fɔ la ni o ye Y Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an gɛn bɛ ka kangari gɛlɛn tigɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi la k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko ka frontière bɛɛ lajɛlen k'a da suwa sanfɛla dugumala ani dugumala n'a ma ɲa k'a fɔ u y'u ta da suwa ko a man kan fana k'a dɔn k'a fɔ ko u ka avion ka ye anw ka dugukolo sanfɛ dɛ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko faransilakaw ka avion dɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u yera k'a dɔn k'a fɔ a kɛra taratadon janvier kalo tile 11 en 2020 in na dɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko sanction min ni a taara ka bin Mali kan sanction min ni a surundulen bɛ anw kan k'a sababu kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba jugu ale ka hakilina jugu k'a dɔn k'a fɔ k'u ta ka biri anw ka jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ UEMOA ani CEDEAO a jamana ɲɛmaw maa minnu ni olu kɛra sababu ka Mali k'an don nin gwɛlɛya ba in kɔnɔ bi n'a ma ɲa k'a fɔ ko Faransi fana a y'a jira k'a fɔ ale na olu jukɔrɔma tindi sanction tigiw ko na u jukɔrɔma tindi kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO ka taa se UEMOA ma n'a ma ɲa k'a fɔ ko Faransi y'o kɛ sanction bilen kɔrɔ kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ frontière la k'olu bɛɛ lajɛlen
k'u dashwa dugumana ani sanfɛla ko a man kan tuguni faransilakaw ka avion ka ye yili yala la anw ka dugukolo a sanfɛ a ti ɲɛ dɛ an ka taa parce que ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Y Dumiya ye a yirala k'a fɔ ko taratado janvier kalo tile 11 faransilakaw ka avion dɔ k'a dɔn k'a fɔ ko a y'i kunda k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kan k'a dɔn k'a fɔ a bɔra Côte d'Ivoire a bɛna Bamako Gao k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ Gao ka segin ka taa Côte d'Ivoire k'a dɔn k'a fɔ ko a yera o togo la janfa bɛ ka fɔla waati min k'a dɔn k'a fɔ an ka Mali gouvernement u ye nin baara in ye k'a dɔn k'a fɔ ko a y'a sɔrɔ Faransi u ka nin avion in n'a numéro ye k'a dɔn k'a fɔ A400 ye A400 numéro matricule k'a dɔn k'a fɔ FRBAN k'a dɔn k'a fɔ nin ye avion nin ye a numéro ye k'a dɔn k'a fɔ nin avion min ni a numéro fɔlen filɛ nin faransilakaw ka avion don avion min ni a yera k'a dɔn k'a fɔ u ka sɔrɔsi avion don min ni a bɔra Côte d'Ivoire k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna cun Bamakɔ a bɛna cun Gao wa a cunnen kɔrɔ kɔfɛ Gao a bɛna wuli ka bɔ Gao tun ka taa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire la a bɛna taa Abidjan parce que ka fɔla dɔn k'a fɔ ko waati min an ka Mali ɲɛmaw u sɔmina a la k'a fɔ ko avion dɔ kɔni kun bɔ mɛ i ka dɔn k'a fɔ Abidjan kan k'i kunda Gao kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'u ye ci tigɛ faransilakaw la dɛ k'u ko ni bi bɔra la k'a dɔn k'a fɔ nin kɛlen min ni nin kɛlen filɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw kɛra sababu ka CEDEAO ka sankɔrɔ ta ka CEDEAO jukɔrɔma tindi k'a kɛɲɛ ni u ka sanctions ye wa k'a dɔn k'a fɔ nin ka kɛ a fɔlɔ ni a laban ye min ye aw ka avion ni a yera an ka dugukolo sanfɛ n'a yera an ka sanfɛla la mama u fa aw y'a yɛrɛ fa a banna Amadu ko o t'anw ni Abidjan cɛ yan avion bɛ bɔ cogo di Abidjan ka n'i yɛrɛ sɔrɔ an ka Gao kɔnɔna la ka sɔrɔ anw ka marabaaw t'a kalama a man ɲi o yɛrɛ ya tɛ parce que ka fɔlɔ ni o ye Y Dumiya ye Y Dumiya a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction kɔni ko o bira Mali kan k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ CEDEAO la olu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ ka CEDEAO ka sanction in k'a labato ni faransilakaw kɔni fana kɛra sababu ye mun b'a yira k'a fɔ ko sanction minnu ni a fɔlen filɛ nin ye wa ko olu na CEDEAO maaw ka sun a jukɔrɔma tindi dɛ ka fɔla Y Dumiya a y'a yira k'a fɔ ko faransilakaw u ka avion min ni a wulilen filɛ ka nin baara in kɛ Mali autoritéw ni u ye gouvernement ye kɛrɛnkɛrɛnyana Sokɛli Kukola Mayiga a ka gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni u ɲɛsinen bɛ avion ko ma k'a dɔn k'a fɔ ko u ye bataki u y'a bɔ k'a bi koyi bataki min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko kangari gɛlɛn ko u y'a da faransilakaw ye dɛ ko ka ci f'u ɲɛna a kɛra sɔrɔsi avion ye o a kɛra avion min maaw ta ka taa n'u ye duguw la o avion kɔni ma bɔ avion na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ pan sanfɛ kaba ni kɔnɔ tɛ fɔ avion don n'a bɛ bɔ Faransi cɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u t'a fɛ u ɲɛ k'a ye an ka Mali dugukolo kan dɛ Matiriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ni a yera Mali dugukolo kan ko min m'a bɔ a ɲɛnɔ ko o n'a da u kan koyi wa ko k'a jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na opinion nationale et internationale k'o ti dɔwɛrɛ dɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ ko faransilakaw u kɛlen filɛ ka sariya min da wa u bɛ k'a sɔsɔ koyi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko frontière ka datugu embargo a ka kɛ ko embargo tɛ se ka kɛ Mali la ka tila ka olu to olu ka n'u mago ɲɛ anw fɛ k'o de ti kɛ o fila de ti ɲɛ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye embargo sigi anw kan avion kana don anw ka dugu kɔnɔ wa u ka avion fana kana don anw ka dugukolo kan koyi parce que filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumiya ale ka sɛbɛn indicateur du renouveau foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ soit de Bamako ne b'a ale sɛlɛ ka gɛrɛ na Abu Safinɛ Jara muso fulutɔ u ka kaana kɔnɔ u ti sa o yɛrɛ kɔ Mayimuna Dunbiya a kumara i bɔlen filɛ k'i da don mun ye avion ko kuma min na siga t'a la kuma kelen dɔ a kan Mayimuna Dunbiya fɛ a ko mun ye autorité malienne ye n'a bɛ fanga marabaaw ko fɔ u kan k'u hakili to nin ko in na kosɛbɛ koyi ka ko in jate minɛ kosɛbɛ nin pankuru mun na a bɔra Abidjankaw fɛ yen ni ka ni sɛlɛ mun ye anw fɛ Gao ko in kan ka jate minɛ ni hakili ye wa ko in kan ka lajɛ fɛn jumɛn de bɛ pankuru in kɔnɔ pankuru in nakun ye fɛn jumɛn ye Abu Safinɛ Jara ko a ka ɲɛɲini Patrick b'a ka fɔ la mun ye Mayimuna Dunbiya ye a ko mun ye i ye i da don a la cogo mun na mun ye CEDEAO ni an ka jamana kɔni cɛla la siga t'a la mun ye frontière n'a bɛ duguma sira ni sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen o kofɔ a bɛɛ lajɛlen suyalen don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ye miirina ni hakilinaw ta k'a yira k'a fɔ ko mun ye embargo ko aw y'o susu an ka jamana kan sanfɛ sira ni duguma sira o bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye pankuru ka bɔ mun ye Abidjankaw fɛ yen ka na Gawokaw fɛ yen ka tila ka bɔ mun ye anw fɛ Gao ni ka taa Abidjan k'o ye faransiya pankuru ye Abu Safinɛ Jara an marabaaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔ k'u tɛna jɛ n'a ye bi wa k'u tɛna jɛ n'a ye sini o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka directeur général de l'agence nationale de l'aviation civile o kɔni ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin ci cɛyu ko mun ye u ye kibaruyaw kɔni k'a sɔrɔ kibaruyaw yɔrɔ sɔrɔlen tɛ koyi anw ka aradari minnu bɛ yen o sabu kɛ anw nin waati na anw ni maa minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'a bɛ Irisi jamana o kɔfɛ ka tɛmɛ Alizeri fɛ
fe aka ja fo ka taa bila mun ye shin jamana la Abu Safina Jara ali ni menemeneni n'a pana sanfɛla in na sigata la aradaru n'a ye koyi o siratigɛ la ni pankuru mun filɛ n'a bɔra Abijankaw fe ka ni sɛlɛ anw fe Gawo mun ye an ka jamana marabaw y'a yira k'a fɔ ko nin pankuru in k'olu kun tɛ kibara foyi dɔn a la Abu Safina Jara ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ nin pankuru mun na a bɛ kɔfɔla tan i n'a fɔ i da dɔ la pankuru in numéro immatricule o de A400M Atlasi o de armée de l'air France ka armée de l'air o pankuru dɔ kɔni ko o do o siratigɛ de la nin pankuru kɔfɔlen mun n'a bɔlen filɛ ka fɔ tan ko pankuru in ko a tɛmɛna waati dɔ kɔni na Wagadugukaw fe ko ka sɔrɔ ka Ɲamekaw fe olu y'a f'u ɲɛna ko an bɛ don min na n'a fɔ bi a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ pankuru in ko a kana taa Gawo a kana na buye an ka Maliba kɔnɔna la olu kɛlen k'o yɔrɔnin fɔ k'u ye kunnafoni kɔni k'a tigɛ olu la pewu u ma kuma olu fɛ bilen u ma kuma Wagadugukaw fɛ kuma tɛ mun ye Ɲamekaw ma avion in filɛ nin a y'a ka baara kɔni ka a dabɔ ni ka ni sɛlɛ anw fɛ yan Gawo o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an marabaw kɔni olu bɔra a kalama ko pankuru dɔ kɔni ko o yera an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ pankuru min yera an ta a suguya dɔn o yɔrɔnin bɛɛ u ye kunnafoni ni k'a bɔ ka birike caw mun ye an ka minisiri mun bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen don an ka gouvernement ale ka kuma lase ma n'o bɛ colonel Abdoulaye Mayiga o ba ale kofɔ a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi nin pankuru mun na a yeelen filɛ nin ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw ko embargo ko ba an n'aw cɛ pankuru foyi man ka bɔ mun ye Abijankaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ Faransi ka pankuru de don ka n'i da anw fɛ Gawo fɛn don an tɛna jɛn n'a ye bi wa an tɛna jɛn n'a ye sini nin y'an kangarida laban ye Faransikaw ko a k'a dɔn k'a fɔ nin pankuru n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ yera anw ka jamana a sanfɛla la tuguni maamaw fa a y'a yɛrɛ fa koyi o sabu kɛ an b'a sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen ka a kɛnɛma minɛw ye fasiri filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔna la Mayimuna Dunbiya ale ye kalimukalatigi Abu Safina Jara i bonya o b'a la mais ni yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di kabako don dɛ nin pankuru ko in ka ɲɛɲini dɛ a kan ka ɲɛɲini a kunnafoni jɛnsɛnlen don fan bɛɛ aw bɛ se ka taa ka bɔ Côte d'Ivoire et puis Côte d'Ivoire ni Gawo cɛ il faut voir ça an ka marabaw tɛ foyi kalama a bɛ se ka na jamana kɔnɔ ka sɔrɔ an ka autorités t'o kalama u t'a kalama wa toujours est-il que ni nin n'a ɲɔgɔnnaw daminɛna u bɛ nin ɲɔgɔn ko dibi kow de labɛn kosɛbɛ avion aw yɛrɛ ko embargo b'a n'aw cɛ avion bɛ se ka bɔ Abidjan cogo di hali n'o y'a sɔrɔ États-Unis ka avion de don non on s'en fiche an mago b'a la a banna an mago foyi tɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye kɛlɛ in dɔn se yɛlɛmana dɛ a yɛlɛmana dɛ hali ni mɛnɛmɛnɛ ni n'a munumunu na kɔrɔnfɛn fan fɛ a bɛ ye sisan an ka mɔgɔw ye kangari da dɛ k'a da ka kɛ ko n'a sera fila makɔrɔni n'i ye mun sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ o ko y'i kun ye dɛ n'an ye u ka avion wɛrɛ bi a to a y'a jigin k'a bɛ susu dɛ a bi jigin de n'a yera a bɛ susu kɛlɛ wɛrɛ tɛ yen a bɛ jigin de a bɛ susu an b'a jigin de sanni dugu cɛ an b'a da dugu ma a banna kunnafoni filɛ an b'a kɔnɔ da dugu an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔna la musow ka Mayimuna Dunbiya ale ye kalimukalatigi ye i bonya o b'a la bete k'a dɔn k'a fɔ Zenit Bale n b'ale ta Zenit Bale n bɛ bɔ ni a ye a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement la Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya a ministres ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ économie et financement sɔrɔ ani musaka ko kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ commerce ni o ye jagoko ani transport ye bolimafɛn ko a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o ni opérateur économique ni o ye jamana a kɔnɔna sɔrɔ bosonbaw ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko tarata don ni o bɛnna janvier kalo tile 11 ma san 2020 in na san 2022 in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ belebele min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka sugu kɔnɔnaw na k'a dɔn k'a fɔ ni u ye marché ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɔli kɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kun bɛ tali kɛ nin de Amadu ko bɛ yen a siriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnye min ni a kɛlen filɛ nin ye ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ko ma ni nafolo ko ka taa se ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ jago kow ma ni bolifɛn ko k'a dɔn k'a fɔ ka taa se maaba wɛrɛw ma service douane to a la k'a dɔn k'a fɔ impôt ninnu bɛɛ lajɛlen taara fara ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ tali kɛ opérateur économique la ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ jagobakɛlaw ye ni u bɛ wele ko opérateur économique sɔrɔ bosonbaw k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye ɲɔgɔnye ba kɛ ɲɔgɔnye in bɛ tali kɛ fɛn min kan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi CEDEAO jamanaw olu kɛlen kɔrɔ kɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka sanction k'a ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ UEMOA ani CEDEAO to a la ninnu kɛlen kɔrɔ kɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ jalakiw ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ sanction berew talen kɔrɔ kɔ an kama i k'a dɔn k'a fɔ ni an ma janto kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu min ni a bɛ na
ni gwɛlɛya jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya na gwɛlɛya min ni a bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ da dumuni fɛn ko la sababu la k'a dɔn k'a fɔ minisiri hakili ka bon kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ u sina ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sɔrɔ bosoma minnu bɛ jamana kɔnɔ u wele k'a dɔn k'a fɔ ka kɔrɔfɔ ka baro kɛ baro sigi in kɔnɔna na de ye k'a yira u la k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ da dumuni fɛnw na u bɛ se ka na sira wɛrɛw fɛ cogo min na min de k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jamana minnu bɛ yen olu sen bɛ sanction kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw bɛ se ka don o da min fɛ k'a dɔn k'a fɔ o baara u k'olu boloda Siniba ka fɔla akodi n'o ye ka dɔn k'a fɔ Zeniti Bale olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ minisiri kɔni a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ opérateur économique kɛrɛfɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔnaw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka labɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ feerefɛnw na k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw na sannifɛnw o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na biriko fana u kumana o kan k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de sababu la minisiri kɔni a y'a jira i ka dɔn k'a fɔ nin opérateur économique la k'u k'a dɔn k'a fɔ u ka nin baara in kɛ wa an bɛ waati min na komi sisan jamana kɔni i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya an bɛ a kɔnɔ o de sababu la walasa jamana kɔnɔdenw basigi a ka don jamana kɔnɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔnaw bɛ se ka marché bɛ se ka remplir cogo min na marché k'a dɔn k'a fɔ fɛnw bɛ se ka na marché kɔnɔ cogo min na sumanw a bɛ se ka na marché kɔnɔ cogo min na wa basigi a bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na opérateur économique k'a dɔn k'a fɔ ko u fana u kumana u y'a jira u ka kuma kɔnɔ k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO ani UEMOA kɛra ka sababu ye ka nin gɛlɛya in ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ olu minnu ni olu ye opérateur économique ye jagokɛlaw dɔn k'a fɔ olu ye sɔrɔ bosomaw ye masa ka ala ka nɛɛma kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ dɔɔnin bɛ olu kun n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ nimisi wasa an ka se k'o sɔrɔ a y'a kɛ dɛ kɔnɔdenw an ka se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko u na u wuli ka jɔ olu na bɛɛ lajɛlen kɛ o de sababu la minisiri y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Muritani ta k'a lajɛ ka taa se k'a dɔn f'a fɔ Algérie ma ani k'a dɔn k'a fɔ an dɛrɛ jamani min bɛ yen ni o bɛ wele ko Laginɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ délégation dɔ la o na ci o yɔrɔw la walasa k'a dɔn k'a fɔ fɛnw bɛ se ka na nin siraw fɛ cogo min na fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO jamanaw na n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛnw bɛ na o sira kɔrɔw fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka o siraw dagwɛrɛgwe o dagwɛrɛlen ka to yen sira wɛrɛw ka dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Muritani sira k'a dɔn k'a fɔ ka se Algérie ma wa ka taa se Laginɛ yɛrɛ ma Laginɛkaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko frontière datugu tɛ olu ni Mali cɛ ka d'a ka badenya k'a dɔn k'a fɔ sinjiya o de b'an cɛ anw ni Laginɛ cɛ a mɛnna tɛ bila ko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO kɛlen bɛ ka nin ɲagini bere ta ka anw sɛgɛrɛ olu Laginɛkaw sen tɛ a la o tuma ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Laginɛ sira o dayɛlɛlen bɛ fɛn min bɛ tali kɛ Muritani sira la ani k'a dɔn k'a fɔ Algérie k'a dɔn k'a fɔ an ka faamaw ko u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ délégation dɔ na wuli kwasa in na min na kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Algérie faamaw wa kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw ka tɛmɛ ani olu cɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ dumunifɛnw ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ don jamana kɔnɔ suguw ka se ka approvisionner kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o fɛnw bɛ se ka na Algérie Muritani ani Laginɛ fɛ cogo min na Fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ Zeniti Bale kɔnɔ Zeniti Bale foli a bɛ taa ni k'a baarakɛlaw sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jare bɔra k'i da don kɔrɔfɔ mun na wuli bali o yɛrɛ dogo ye k'o sabu kɛ jagokɛla bɛ anw fɛ yan jamana kɔnɔna la u tɛ siran Ala ɲɛ u tɛ siran a tila ɲɛ mun ka di olu ye o ye gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de ye gɛlɛya kana dɔrɔn olu k'u sɛlɛ a kɔnɔna la maa minnu bɛ gɛlɛya kɛ kabi sisan olu bɛɛ ye Faransila ka dɔ ye awɔ kɛ commerçant bɛ taa ye k'a fɔ k'u bɛ taa stockiw de kɛ gɛlɛya kana dɔrɔn dabila ka stockiw kɛ a mana gɛlɛya dɔrɔn u b'a labɔ c'est ça Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala ka hakili ɲuman d'u ma Sfɛnksi ne bɛ ale sama ka gɛrɛ na dugutigi Denbugɔ ani sigi o tɛ bɛn cogoya si la min ye Sfɛnksi maaw ye u kumara u ko siga t'a la anw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la u bɔlen filɛ ka nin sanction mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ tan sanction mun na a tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ wa ani sariya yɛrɛ kɔni ko o tɛ bɛn ko ye ka ɲɛsin mun ye anw ka jamana yɛrɛ masakɛw marabaaw ma nin waati o la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye u filɛ ka nin ɲangili mun ta Abu Safinɛ Jara ko mun ye sariya sɛbɛn foyi de tɛ ko a b'o kɔnɔna o la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la an ka jamana marabaaw fana kan ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan CEDEAO maa minnu ye nin ŋaniya jugu in ta ni ka ɲɛsin jamana o ma u bɛ se ka wele mun ye CEDEAO yɛrɛ kiribon o kɔni o la cogo min na kiribonba mun o bɛ CEDEAO la ko wele ko a bɛ se ka bila u ma ten o sabu kɛ a tɛ se ka faamuya cogo si la mun ye nin ŋaniya juguya minnu y'a ta ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ n'a bɛ UEMOA kɔfɔ fo ka n'a bila mun ye CEDEAO la mun ye ŋaniya in yɛrɛ taara jamana min na sa n'o bɛ Akara jamana kɔfɔ o tɛ Ghana ye wa Ghana ye jamana ye jamana min yɛrɛ
na ate iyo mo okona la aw be sika tangania juguya tay tugoji e ko munye kiri bongo ni ko obese ko kiri ko ni ko utike o sabe ko ni sariya ko ati benyo afe fatri ba ka fola ako munye ni ngania juguya munya taka jamana ka asegere wangania juguya ntara kasoro anga makelen ko ote kena ukan wa ye fanye na ati bemu ye sida o sariya konna la wa ati bemu ye iyo mo yera sariya okonna la abu safna jara daga shishi abe bo karato da munye Senegal jamana e olu ko ntina bone koy olu ka activism be nanga mago ndongo sama sila ale ya ira ka foko munye olu ka masake na be maxal ko fo e ko atina ke geranie ka ira furu farawa usabuke anga jamana na be ba mali ba ko fo sanwo sa omen na fulo ka sabi munna do munye Senegal konna la sefo war milliard kemenani ani biwolon vla ani nani jamana mbo ore la do munye Senegal o konna ula onna fulo bay e abu safna jara nyo otale ku utokoy atirga ba ka fola akuni ya titemna kalaje omen na fulo munna do munye Senegal jamana o konna la sefo war milliard kemenani ani biwolon vla ni nani ni duye kon jatemna kalaje su region jamana foite en krefla la ko bo o musaka ko ni ko la do munye Senegal jamana o konna ula akomuye franci re kan na fulo dunta munye Senegal konna la sangono ko ati temamuye sefo war milliard binani ani nani o kan atirga ba ka fola akomunye Senegal masage ayre kelen flane kam kale akera Senegal masage nabe maxal ko fo abu safna jara akera gerani ni ki yira furu fara ko o sabu ga nim bone ayre na akoni anado soro ala wadri flane anya sama ka bos fensi konna la abu safna jara ibunya obala bete mena mi fie awo ni yesedawo ka objectif yere takalaje embargo ta kono ata kono sa ali besia wera ga sara sebona amangate embargo te uka atalo les objectifs atala la CEDEAO atakono les objectifs assignés CEDEAO fait atakono ali uflaka besia wo mfoni ibe besia wo sara sebonta ka goshinya fe kana na ko fe ka goshi kerala atakono mado bi kuma do fo ko akeme syndicat de ou président damani ko fo yenye chende ore doke mo syndicat jabulo do syndicat de chef d'état abana Chubao ku yere de lafasa Chubao konote chani dama mingera onga jamani ngona seda okuma hamala abada ni ne la manu mangame go sabu nunta ne manu mangame ko force en attente ne be tiende quoi a force en attente ba obleu anga ogo sabu o kera wati na o ya so tia wa ogo sabu 1 kera 2 kera 3 kera mondoro kera atisika foka banko abisika foka banko alors mais même la simple condamnation umake ne ko ni mame umake ando mi kunafuni nyini ka lame fa be fe ngane ma ome umake alors biengale national biengala ka bi wa c'est donc objectif ou beba kalama le développement économique paix et stabilité ani warko siro abana objectif nani de bubulu abana mais mi yeka embargo sigi jamani do ka atasha da sebe ngono iba goshi fambe fa atakono voilà bon donc France ga baraka milane do koy CEDEAO ni e France ka baraka minendi ga anyolo funyana ni ngoni la à présent ne be Abu Safna jara alaka faruka ne ami atino ware alaka faruka ne sino ka don ka fo wallahi ala tutu anga siga kala jamai wallahi anga siga ngala je ani la jene kurita ke ngon fe ga la Guinée ti chama folu maw mali kala inte problème to woro la kuy no fiena il y a problème il dasira problème au do chronogramme côté problème o te ko ingeleo on les partenaires yele mali mu kede ka tanya shi la jamana ma ko imbe yi ka dat fana tse ko fo de abada ni yo fo dai mi fara u so fo ni yo fo dai mi fara ko inte chronogramme ko ide dai ndese ko fo note wila dangalene ndo aka fo ko mu le 27 février kala tati sikake Badone ubado gamuye wagner go kumai iris go kumai ore na fem bela jilen wuli problem bene ko sabu ni France na gena ka boya ala ka faranga suno bo bogodun obidum badu sigata la badu ne bede karo ka fomen tega do boni sebe mini o chwa ko l'indépendant ka keni aka bi so manda bolé YC ka sebendo ay ka do ka fo fem mi betalige halbi minni abe wolo ko sanction économique ni financière de la CEDEAO no ye ka do ka fo subaton avec ka kuma mun nganta subato nyemo keme ka nyakini bere mun ta nyakini bere mun mi talika soroko ka do ka fo musa ka ko siraka docteur Chokel Kugala Maiga ko plan B kugno labara abana plan B ukatanoy
ay ne ko le wulle goy abana uta bonen uta bonen parce que ba fala ni o de YC aya jira ka foko arabado ka do ka foni o ye kunungo ya ngoro janvier kalo le temps année fla temene na bourse de travail la ni o ye mali e barakelaw ka erionge Europe ka do ka foko o ye conférence de presse do ke conférence de presse zebe mouvement do be ka do ka fo mouvement ani association chama ka do ka foko olu bela jele kume a kenega jama chara iko da hono ni parce que ba fala ka do ka fo o sebe a kɔni yira la k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ docteur Sukala Kugala Mayiga la parce que kɔrɔfɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ a bolo ni ala sɔnna ma jango juman don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance la k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na bɔ ka caya juma seliw ma jigin k'a dɔn k'a fɔ ka min bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaaw la ka u jukɔrɔ ma tindi CEDEAO kɛn bɛ ka sanction ɲagini bere min da ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ an kun n'an ka cɛ k'a dɔn k'a fɔ ŋaniya juguya min ni o taa mɛ CEDEAO fɛ k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka o dénoncer kɛrɛnkɛrɛnyana jɛrɛjɛkulu min bɛ ni o bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur le rempart n'a ɲɛmaa ye Adama Bɛn Jara Bɛn le cerveau k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye a kuma ɲɛmaaw tigiw ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye ko in ɲɛmaaw ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u hakili sigi ni ala sɔnna ma kɛrɛnkɛrɛnyana juma don k'a dɔn k'a fɔ docteur Sukala Kugala Mayiga plan B bɛ u bolo hakilina wɛrɛ bɛ u bolo min bɛ kɛ sababu k'a dɔn k'a fɔ jamana an bɛ bɔ da wɛrɛ fɛ da wɛrɛ bɔ sira wɛrɛ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko o bɔ sira wɛrɛ min ni o bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o de bɛna fɔ jamana kɔnɔdenw ye sini juma don ne sababu la ko a ɲininen bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ fara muso kan denmisɛn maakɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ni maa o maa n'i ta ye maliko ye k'an ka bɔ ka caya k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ nin kɛnɛ in kan k'a dɔn k'a fɔ ni an sera a kɛnɛ kan hakilina wɛrɛ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ kɛ sababu k'a dɔn k'a fɔ basigi bɛ se ka na an kunkolo la basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔdenw hakilina la cogo min k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ ko olu la ta ka sarada ko fɛn min bɛ tali kɛ a document la docteur Sukala Kugala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ka se gouvernement bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka o document labɛn o document tɛ dɔwɛrɛ sɛbɛnfura minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ na kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ wɛrɛw boloda fɛɛrɛ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ sababu ye ka basigi k'a dɔn k'a fɔ misi k'o bɔ jamana kɔnɔden la k'a ni CEDEAO kɛlen kɔrɔ ko ka u ka sanction cɛjuguw ta ka an ka jamana in sɛgɛrɛ basigi kɔrɔfɔw k'a dɔn k'a fɔ sira wɛrɛ min bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye n'o ye bɔda wɛrɛ ye ko o bɛna ta k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko kɔnɔ tɛ ka kɛ ni maa jugu dɔw ye politiki maa jugu dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ faransi ko la ka fasoden jugu olu bɛ ka faransilakaw soutenir wa saga ni waati n'i ye arajo sow lamɛn kɛrɛnkɛrɛnyana faransi arajo sow k'a dɔn k'a fɔ maliden politiki maa cɛjugu dɔw bɛ yen k'olu bɛ ka kuma lankolon fɔ min ni o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka jamana yɛrɛ ka hali bi ka jamana kɔnɔdenw kan an don fili la hakilina dɔw bɛ dɔw yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ hali nin kalo in sara la ko gɛlɛya bɛna don o la don nataw la k'a sababu kɛ besawo o datuguli komi ni o fɔ mɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔw ye k'a dɔn k'a fɔ ko sini k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ko gɛlɛya min bɛ a kow la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa danɔtigɛ jamana kɔnɔdenw ye a banna Grec Dumbia ale ka sɛbɛn min n'a bɛ indépendant wa o bɛ nin kɛ ka maaw hakili ɲagami dɔ tun bɛ ka kuma RFI ka kunun gafe filɛ ka min fɔ an ka maliden dɔ a politiki maa dɔ ye nin fɔ a y'i sinsin nin kan ko an bɛ ka taa cogo min na ko hali nin kalo nata in sara ko bɛ don ta bɔ ka bɔ an da la kosɛbɛ alors an ka BNDA tɛ yan wa a bɛ yan an ka BNDA tɛ yan i tɛ tiɲɛ kuma yɛrɛ sa jamana in k'a bɛ coup d'état filanan in kɛra jamana in a bɛ ka balo a yɛrɛ de la a banna k'a bɛ coup d'état filanan in kɛra alors nka o bɛ nin de kɛ ka mɔgɔw hakili Cheikh Moro tun bɛ yan waati min na a y'a sɔrɔ c'était la même situation a banna alors an ma balo wa u ye nin de ɲɔgɔn kɛ ta ka mɔgɔw jawuli ko saraw tɛ sɔrɔ embargo bɛɛ ta embargo ye mun ye jamana bɛ se ka embargo le mot embargo la fait tellement peur aux Maliens a banna le mot là u fana b'a fɔ ka nin ko in analyser kojugu u b'a fɔ ka juguya de koyi parce que n'a fɔra ko embargo o bɛ kɛ sababu ye essence prix kun bɛ min na an bɛ taa dɔ fara o kan u b'a ko embargo faamu dɛ u bɛ ko in fɔ ka juguya di embargo de bɛ se ka sigi wa abada embargo ni Sénégal ya embargo yɛrɛ appliqué à 100% mais c'est pas comme ça embargo embargo cɛ ka fɛ c'est pas un mot français a banna n ko anglais ka don anglais don anglais don embargo ni k'i bɛ embargo yɛrɛ sigi a tɛ se ka sigi a tɛ se nka o bɛ mɔgɔ sara tɛna sɔrɔ kɔngɔ bɛna don sara tɛna sɔrɔ Serge Daniel Kota ni yɛrɛ ya ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka bila n kun na i ka faso i ka jamana i barajuru tigɛra jamana min kɔnɔ la o bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ la maa min kɛra sababu ye ka na n'o gɛlɛya k'e bɛ tila k'o dɛmɛ
Abu Safna Jarani ne kamara gane cebole kuma kunu sogma netis ale kon ale cebole kuma na ma wara kuma na mutra telmanna abo o kuma na beka kuma chama vo ya beta no aba foti na ma fo ka fo ka juga dron abe jamana mun ba gen abo mi yere bolla khata bolla mi da ko na ka fo kofe na fo ya radio so lai kana fo ya meni abada na ya fo ya abata ko nan ni nwan chilala ma mi yere bi boli kata ka jamani to ni dogola afo ma kanga dana da ka hali faga sira ka wa anyo de fom anga jamana mara ma kanga dana daninga don mi bolla non woni tesa alors ko ma ble to ya ibi to yandi ni ukoku no do me komino ibi to ibi onyenebo abana kasoro kata halo kofi amisi ka dana daika ga na manya ka fuye duru do fie no kaba telmanna ka titake aforango kamale ka boy eni kamale ka boy nyore fie na fene odongo nya fie na ngo wati sira o sabuke munye don na sira munye sofre kuna muruba yasa don o banai nyeche donc amen niveau na comme ça anga jamana maraba ko ko njate mine ka laje kuna foni nangolo munu na be bo mali don red da kono ya jamana ko na la fu ka siri adana abana na meni da kono daga fara abo na meni da kono abu daga fara abana oy moral la boy bolikata itage kumala ngolo voye français ko fe ko ma basge bi na kwibina faga nyine abada ay politiquement ko ni nana hali ka dukono mo amu murti mo jamana politiquement anu nana ka dukono mo ama murtama abe wallahi parce que to do atama ka dukono ma kelengelo ndo yawo ka dukono ma mina mun fiye abu mina mun fiye transition mi ban yoro wallahi a politiquement chama awo Allah ka faranka hali na ye kalo woro soro ka fara transition ga wallahi jamani mi abi nyene bo abesiki awo kalo woro doro akoni di aya bla ko o fiye bi kalo woro ka fara ni gandro atanduru na sanda we be kore hali 6 mois plus ibaya jamani nyeda bi yela abana amba kan aka don ka foko jamana nte bla kan blo kan ble aw ka du aw muso ba du aw deun ba du abana aw mara aw do me kla kana mara o bana o tika jamana ngono bi fanda de bi ke ministry abana o de wati sila fanda de ni ministry na kala na doni abila ini ministry akaka fonction publique ko nguru mona bolo da sa u de ngunu be jamana ko ka u bo le wole kana ka ko nguru abe sangado maya bana o yare san bisaba jamana ben gele o san bisaba na be o ma kelunde abe ma kelunde ministry chebi ka ministry no bore muso bi kay chablen drame mu fleni kuma lata parena a chable bi ka do fodi abaka do fo banda ko gouvernement ko nga muso kuma kono amuso kuta kono jonya kuma kamea ati kuma wati c'est-à-dire que na ulu bolo bora la wakati na dron na sara bi so na jora ni na jora ka bandro o lu wile ne ko wa mena mi fie nyebe ni chama me politiquement njama me ni jite a shiti fuila uti bara la ere bara fuitula politique ko abana politique bara ya bara fuitula sango sa fuite ka foko ado rebe ma delika ke administrateur jamani ngono ko abada furoba chakke ba umake a politiquement chama me kabi démocratie ni instaurer la jamani ngono nunu nye politique nke uka bara di ka jamani dafiri bara tu la ni munu nana siza ko lu be fe ka labe u bi ta do France kan ka ta do CEDEAO kan ka jamani bla gwela ko ma sido ma ko communiquer ya mo sido ma ya ira ka foko anya assisme ke ko parti politique ma chama ne be sido civil ma chama ne be ko lu ma yala ko lu ma ya keneka o korofo bora do fe bomo ko yande ni ye kuma mu me balade da abora balaba de da balaba de be on ver olu de be a labe ka ket sebe langolo labe ka ci France la koma bi soro ko o kuna fonu chere abana ay ni abane ne sawo nya bane ne ka do ka anti se kan gode na bone ne de anti se gide ame mon fa asimi nyana vive Assimi Goïta Chokel nyana vive Assimi Goïta vive Chokel nanzara kele ni ya damine ni segni ko la hawla la u kana se ku ko de ni segni ko anti se kan gode wa malide be ni ye malide tabi 99,99% bebe manungo vive Chokel vive Assimi vive la colonel abana amaja kosobe koma amnata siribe ame folita ninga sigara musa nyakadu afene be fo abu safna jara radio nura fm bi konoto anani to mi murumuru duru la sili obike ka bo jela korji kojumani woreda alela 76 33
43 03 indépendant ne b'ale sama ka gɛrɛna maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Abulayi Jarakɛ a kumara a ko mun ye Bamajikɛla ye Abu Safinɛ Jara a fiɲɛ ko a wulila koyi an ka jamana camancɛ yan fan fɛ fo ka taa bila mun ye tilebiyan fan fɛ Bamaju u bɛ k'u yɛrɛ ɲini an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abulayi Jara a ko mun ye Bamaji maa 30 an ye olu bɛɛ lajɛlen daji dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Sofara Dandereso ani ka n'a bila Sɔngo la Bamaji maa 30 ko an ka sɔrɔsulakaw ye wulikajɔ kɛ nin waati laban ninnu na n'a bɛ janvier kalo tile 8 kɔfɛ ni ka na a bila a tile 10 na ka maa 30 ɲɔgɔnna k'olu bɛɛ lajɛlen daji Fatigiba ka fɔ la a ko siga t'a la jamana in kɔni a yɛlɛmana koyi o sabu kɛ mun ye dɔn kɔni a yɛlɛmana kosɛbɛ an Bamajikɛla Abu Safinɛ Jara a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmana nin waati in na Mɔti jamana kan fo ka taa bila mun ye Sikaso kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko Bamaji minnu dalen bɛ nin yɔrɔ in na Abu Safinɛ Jara o bɛ ka bɔ kɛnɛ o bɛ k'o kɛ koyi o sabu kɛ mun ye an ka lakanabaw wulilen filɛ ka kɛlɛ mun ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a bi Ala k'u dan u ma deli ka nin kɛlɛ in ɲɔgɔnna kɔni u m'o ye o siratigɛ la an ka état major mun bɛ yen ale kɔni ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin ten caw a ko ko mun ye janvier kalo tile 8 mun ye Sofara kɔnɔna la an ka lakanabaw ye wulikajɔ belebele ni k'o bila sen kan pankuru minnu b'an bolo nin waati in na an ye pankuru minnu sanIrisilakaw bolo Abu Safinɛ Jara u ye Bamaji maa caman ni k'u daji maa 26 ɲɔgɔnna u ye olu bɛɛ lajɛlen daji mun ye Sofara kɔnɔna o la mun ye chef d'état major hali bi a ka kɔrɔfɔla a ko mun ye lakanabaw n'a bɛ an ka lɛfama o kɔfɔ u kɛlen bɛ ka mun ye taaɲɛ kɔni k'o boloda nin waati in na u tɛ segin so f'u ka Bamaji ko yɛrɛ ban tayi o siratigɛ la janvier kalo tile 9 tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamaji caman kun bɛ yen u ka ɲagaw dalen bɛ dugu min bɛ n'an k'a ma ko Zantigila Kabale ani yɔrɔ caman fo ka n'a bila Dandereso la ninnu bɛɛ lajɛlen dugu ye minnu bɛ Sikaso kɔnɔna o la an ka lakanabaw n'a bɛ lɛfamaw kofɔ Bamajiw kɛlen bɛ ka t'u ɲagada nin dugu fɛn fɛn la u y'a bɛɛ lajɛlen sokɔnɔ minɛ ka a kɛnɛma minɛ ye o siratigɛ la hali bi an ka chef d'état major a kumara koyi a ko mun ye kulujan mun bɛ yen n'an k'a ma ko Kabale kulu i bɛ na ye k'a fɔ ko Bamajiw k'u ka munumunu fanga kun ka bon kosɛbɛ an ka lakanabaw u ye takaruw la yen maa 2 u y'olu bɛɛ lajɛlen daji ye o bɔlen kɔfɛ mun ye maa caman k'olu minɛ ni ka di an ka gendarmew ma hali bi chef d'état major ka fɔ la Abu Safinɛ Jara nin ye kɛlɛ de wulilen koyi mun ye janvier kalo tile 10 o tɛmɛnen in na i bɛ na ye k'a fɔ ko Sɔngokaw fɛ yen Bamaji minnu bɛ yen siga t'a la u ye bɔkɛnɛ u y'a kɛ Bajangara kɔnɔna la mun ye Sɔngo Bamaji maa 5 ɲɔgɔnna an ka maaw ye pankuru k'a wuli sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen ninkɛnɛ ni k'u sɛbɛkɔrɔ karaba Bamajiw u kɛlen bɛ ka taa mun ye chaque pɛnti mun fana k'o sigi an ka maaw ye pankuru ni k'o wuli sanfɛ k'a sururu ka jugu kan Abu Safinɛ Jara ɲangadini ye Fatigiba ka fɔ la mun ye Ade a ko mun ye janvier kalo in daminɛ fo ka n'a bila an bɛ don min na n'a fɔ ko bi da bɛ Bamajiw ye Sunatuw ye koyi o sabu kɛ an ka lakanabaw kɛlen filɛ ka dɔnsen mun ta nin ye o don n'a nataw la Bamaji ko k'a na kɛ pa a bɛ nin yɛrɛ ɲini Pelengentew a bɛɛ sisan pati sakana Mali sɔrɔsiw Abu Safinɛ Jara wuli ma ye Bamaji kɛlɛla taala bɛɛ Sananguru ye a bɛɛ o ye a ɲuman bɛɛ Sananguru ye ni ma sanfɛla don a la a ti ye o a ti ɲɛ sɔrɔ tabarikala Faransi kun bɛ yan ko bɛ tabarikala Faransi kun bɛ yan a bɛ tabarikala kabako don bravo les femmes jɛ minɛ bɛɛ a bɛɛ boyi ka tilen ka yala an dala Bamakɔ yan olu yɛrɛ kun t'an ka sɔrɔsiw ka itinéraire di mɔgɔ ninnu ma u b'o de kɛ n'u kun b'o kɛ yan alors a tila ko an t'a kalama tabarikala a kun b'o kɛ fo k'a kɛ mɔgɔw ɲɛ ko an ka sɔrɔsiw tɛ se ka wogila ja an ka sɔrɔsiw ɲɔgɔn tɛ u ɲɔgɔn tɛ koyi sous-région bɛɛ Mali sɔrɔsi ɲɔgɔn cɛ u ɲɔgɔn tɛ sous-région bɛɛ tiɲɛ Mali sɔrɔsi sous-région bɛɛ ma n'a kun wulila jamana tɔw la anw de bɛ wuli ka t'olu kumabɔ o kɛra o ma kɛ yan wa jamana caman kumabɔ jamana in kɔnɔ yan an ka lɛfama u ma jamana caman de kumabɔ wa kɛra o ma kɛ yan wa kɛra ni ye sɛnugu tilelen ka jɔ kala de b'a Abu Safinɛ kala b'a kɔnɔ kala de b'a kɔnɔ n'o tɛ a tɛ se ka tilen k'i jɔ n'i ye Bamajiw u jɔra ka jɔ fo ka na se nin degré ma tan n'u tɛ nin ka na anw siri ka n'anw da Bamakɔ yan biɲɛkala n'a de sen dalen bɛ biɲɛkala kan o de tun bɛ k'a kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale sen bɔra kan sa i m'o mankan sumalen awɔ i ma Bamaji mankan sumalen u ka kuma kɛ attaque mɛ bilen attaque kɔni wa c'est fini ne y'o de f'i ye ko dans 6 mois on va boucler la boucle a banna dɛ a banna dans 6 mois
Akome ban pep dans 6 mois administration bébé sega nola abana o ba sura nyanga dugukolo be ka à 100% ikidali wo abana tesaliti wo Abu Safna Jara dawula de dawula sogala ni daga de wulile bamanci kele ka bi ala kanta muma ke mi ma ke de nyame ma ke sisa ngore kele me ko kamara ga abana ko wagineri naleno halbi wagineri mana folo wagineri mano nimbe halbi a wagineri ndai ne wagineri nana ya wagineri ndadi a kele atitime erdama doka awo ni wagineri senoro ni no ka fara on daga eko yere ka fe erdama do nga chay kele bi jigiso ba jigiso kele bi jigiso afara ina ko munye risuka mambe nolbe maw dige kelela ul diro ni baw fayan. Ça, c'est des instructeurs. Instructeurs ou drone. Ne wakne tuna. Ulutaya a toi bukalaye. Abana. Konote minye comment dirais-je en action même. Uyanga surasu. Abana. Machit. On le baka sila do surasu kuro. Abana. Bamanchu be yanfe. Ube yanfe. Ayu susuta. On le baka keo. Tara ya ba biketa. Faransi kuma fo ko ko bamanchu be yanfe. Anga maobe tay sonu ga se bamanchu ta sira doni. Anga maobe kle yala ta du bita fa. Wallahi. Ube kle ko mununu. Nga bibina tabarikala information bela jele ni tunna bibina tabarikala information betu la Abu Safna Jara ni wati na muye biso sisi ame folita ni ka segere lome kwa sisi ibolo kariga do bede kere wa fo independent me do akono ata ka do ga fo independent akakuma labana ay ka do ga fo ni Umaro Bari o ka sebendo Umar Baru ka fo fe mi metalike sanction bilingoro ko anga jamani nkan ambala kaw ni oye musula kaw ye kerengere nyana ka se ministry mi ni onyeshi ni me muso demaya ani ka do ga fo demesenu ma no obemini wele ko ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ay ka do ga fo wasije fune kulobalite ay ka do ga fo ambalma muso ministry ay ka do ga fo ko aye la jere belebele ke ay ka do ga fo aye abala kaw chama wele la jere bela jere ko akara kunungo fona ka do ga fo janvier kalo kletan ane flat menina ka do ga fo aye muso wele de sababula ka do ga fo ka muso ku hakili jigi ka kenya ni sida kan sanction mi ni abile fleur so joro bi se ka ke jumen ye joro babala da ka joro bi se ka ke jumen ye joro bala da kan na fara ka fo ko sanction ko abira ni donna sugu kono i ba soro ka fo ko an balakaw de ferekela ka ca fɛnbɛrɛlaw ka ca wa i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya a fanba ye an balakaw ye ko n'i y'an balakaw ta k'a lajɛ kɛmɛ sarada ko olu ye 52 ani murumuru 42 ye ma ko b'a jira k'a fɔ ko an balakaw ka ca cɛlakaw ye de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko gwɛlɛya bira anw ka jamana kan k'a dɔn k'a fɔ ko tɔɔrɔ mandɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛn ko a kun fɔlɔ o ye an balakaw de ye de sababu la minisiri k'a dɔn k'a fɔ wasije fune kulubali a ye ka dɔ k'a fɔ ministre a ye ministre ye muso wele association muso minnu bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen wele ladɔnniya k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la u na labɛn belebele kɛ labɛn belebele min ni o bɛna kɛ sababu ye an balakaw ka bɔ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na bɔ ka Bamakɔ bɔlɔnba minɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ an balakaw dama nin ye an balakaw dama ka bɔli wa k'a dɔn k'a fɔ ani denmisɛnw kɛɲɛ ni CEDEAO kɛn bɛ ka sanction cɛjugu min da ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a ma bɛn u ma bi a ma bɛn a ma sini k'a dɔn k'a fɔ ni k'i bi cɛw tɔɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ a kun fɔlɔ ye musow de ye o tuma ka kan ko musow ka bɔ ka manifestation kɛ o musow ni o ye Mali musow ye k'a dɔn k'a fɔ association jɔ a la ministre kɔni a ye wele bila musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ labɛnba min ni o bɛ senna sini juma don a ye ci bila musolakaw fana ma dɛ k'u ka bɔ ka kɛ a kɛnɛ kan u ka bɔ ka caya fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min m'a ye musow ni kun n'u k'a cɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka nin sanction ye k'u ka o lase premier ministre ma walasa kɔrɔfɔw fana ka yɛlɛ ka taa lasi CEDEAO a ɲɛmɔ a fɔ ni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ i bonya bɛ a la bonya a diyara n ye tanti Ajaratu Tarawele tanti VIP waliden 4 ani mɔgɔden 4 nin waati na a tulo b'an na Kalaban kulubilenni na ne yɛrɛ taanemuso foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara Bashɛkinɛ Keyita Ayida Furucɛ Bashɛkinɛ Keyita nin waati na an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Keyita Maliden miiri émission an b'a fɛnɛ fɔ kɛnɛ in kɔnɔ kosɛbɛ Abu Safina Jara waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ ten kunna mun ye Asomana Danbele an bɛ Asomana Danbele an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ waati a sɛbɛkɔrɔ sira a sira dɛ
Boubacar Traoré ka do ka fɔ foli ni tanu an bɛ lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya Safokaw an bɛ don mairie kɔnɔ Safo ka do ka fɔ Ibrahima Kulubali an b'a fo 3e adjoint a bɛ fo ka do ka fɔ ka se Jokolon Dumbuya ma o ye Segali an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Burama Traoré Budikura ni Burama an bɛ fo ka waleɲuman dɔn Asan Dolo an b'a fo Baba Kulubali ni ka do ka fɔ ka se fɔ fɛn min bɛ tali kɛ a to a bɔra kɔnɔ Bajan n'a to a bɔra ko i ka ko bannen Bajan Traoré a gafe ti tɛmɛ kan nin waati na b'a sɔrɔ hali ni client nana sanni kama ale bɛ client to yen fɔlɔ ka gafe de lamɛn a banna o tɛ taa ko tellement que a Nura FM tɛ tɛmɛ kan waati bɛɛ la o kuma an b'a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na foli an ma a sɛbɛkɔrɔ mɔ ni ka Bayaku Jalo Mori ni ka ale sɛgɛrɛ nin waati na Surakabugu ni o kɔnɔna la n'an y' ale fo n'o de f'i ɲɛna ko Jakarta mɛlɛkɛ n'o bɛ Ala ka Japon ani maaw ka Japon nin waati na ale fana tulo b'an na Bangoni Surakabugu kɔnɔna la Madame Diaw Aminata Kulubali Kulubali muso foli o bɛ taa ni ka a fɛgɛna sɛgɛrɛ Abu Safina Jara an b'an sɛlɛ ka don mun ye kangale do wasulu o kɔnɔna la n'an donna kangale do wasulu o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Badiri a n'a ka cɛdenw bɛ yen Adama Jalo bɛ fo ka n'a bila Madu Keyita la kangale do wasulu maaw foli bɛ la ta k'u sɛgɛrɛ o bɔlen kɔfɛ Jalakɔrɔji mairie an bɛ taa don k'an da o kɔnɔna la mun ye nin waati na 2e adjoint n'o bɛ Ala ka Jabate ani maaw ka Jabate ko Sumani Jabate foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Musa Gagulakaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo an ka cɛden tɔgɔ la n'o ye Musa Gagu ye Jalakɔrɔji sugu la nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Gagu Abu Safina Jara hali bi foli an b'a banɛngɛma mɔ ni ka jigin n'a ye ka na n'a ye Jɛngɛnɛbugu kɔnɔna la an yɛrɛ ka kɔɲɔmuso bɛ n'o ye Aja Bakuru Traoré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Traoré n'an bɔra yen Abu Safina Jara foli hali bi an bɛ taa n'a ye an b'a ta ni ka maa mun sɛgɛrɛ nin waati na o de mun ye Kangaleri Miyankala mun ye an yɛrɛ denkani Adama Damelekani foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Mamadu B k'e de kun sɔgɔlen na Nura FM a sanfɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la foli ne tanu ni waliman dɔ a bɛ taa n'u k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nka kɔnɔ ɲinɛ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 13 waati mun ye dolaci kani o baaraw bɛ na boloda 15 heures ko dolaci 16 cɛ a bɛ na an si yan bi dɛ o kaɲi a bɛ na an si yan bi dɛ dolaci 2 de bɛ bi saba banna sa a bɛ na an si yan bi dɛ a tɔ tɛ 2 yan voilà a bɛ na an si yan bi dɛ 2 16 heures filanan bɛ daminɛ 19 heures c'est ça o tɛ si dabɔlen an tɛna n'an ka birifunu yan fɛ mais yan sili tɛ kojugu ye ayi n'an sira an bɛ bugɔ faut voir ça mais voilà ninnu tɛ cɛ sabali sa ko ni sira ko a bɛ bugɔ mara b'a bugɔ i tulo bɛ nɔ dɛ mena mun f'i ye n'a sira ko a bɛ bugɔ mena mun f'i ye ale kɔni bɛɛ ye nin bɛɛ e tɛ sigi dala cɛw mena mun f'i ye mena min f'i ye ni ne ko min si yan ne bɛ si so in sanfɛ antenne sanfɛ e k'a kɔrɔbɔ min si antenne sanfɛ e k'a kɔrɔbɔ foyi t'a la a kɔrɔbɔ sa mena mun f'i ye cɛw ye cɛ caman bɛ yen cɛkɛw ye cɛ caman bɛ yen cɛ caman bɛ yen a tɔ ye dɔrɔn an ka turapan dɔ ɲini ka fara a ko fara cɛ caman bɛ yen tarawele ka ninnu o ka dununi ka di kɛnɛmana la muso ye ko kabako o ka dununi ka teli jaabi n bɛna mun f'i ye cɛ caman bɛ yen o ka dununi ka teli o ka dununi ka kan ka di kosɛbɛ kɛnɛmana la nka hali sura an tun bɛ balontan la hali n'u b'a ta zurɛri an b'a foyi t'a la tabarikala baasi tɛ a ye tɛmɛ n'a ye Abu Safina Jara n'Ala sɔnna ma 16 heures waati an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan hali bisa mun ye jagokɛla kumaba fara a mangani kan wele kɔni a bɛ bila u bɛɛ lajɛlen ma Mamadu y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka dɛmɛ ni ka a ta ka mun ye kani kɔni ka a sɛgɛrɛ Nura FM o sanfɛ an sɔn tɔgɔ an k'i sɔn jamu nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Buraya ko cogo di awa j'étais concours 15 heures wakati 15 heures 30 an bɛna o zole da la te koyima ale kɛlen bɛ k'i nɔngɔn fa tɛntɛntɛn te mun bɛ bi an bɛ don min na komi bi a ɲɔgɔnna tɛ a kɛra samara ɲɔgɔn ye Abu Safina Jara n'i y'ale min ka ban ko bannen de don kunun an ye caman min a la an m'ale min an bɛ tila k'an kɔ la an tɛ o dɛ ale kɔni u bɛ fɛn caman wuli ko te bɛ dɛ koyima groupe Tanja n'a ka cɛdenw k'a barika kosɛbɛ n'i y'a mɛn te nin don dɛ i bɛ nin min a t'i kɛlɛ a b'i fari wala o n'o tɛ tɔn wɛrɛ bɛ se ka da tɔ ninnu na sira wɛrɛ fɛ nka te
koyima do abana kosɛbɛ Abu Safina Jara mun ye baara boloda tɔgɔ kun filɛ nin ye kuma so on kalifalen do belebele ka belebele bolo no de Mamadu Adama Maiga ye gafu jɛman kan Madu mais na tuka dakantigi kuma so kun kalifalen do ale bolo Bala Sanogo Balajigi ale ɲɛma dangan ye nin waati na mun ye Muhammed Kulibali ne bɛɛ lajɛlen kama ko fa foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Bajangara ambassadeur no de Yakuba Gindo ye a fana tun bɛ baro in kɔnɔna la nɛgɛ karafe o tun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛnin bolo Yusufu Sisoko nɛgɛ karafe o tun bɛ ale bolo kamalenkɛnɛ no de musokɔrɔba ɲuman mɔden Burama Traoré kamalenkɛnɛ Facebook kun bɛ ale bolo kuma bɔra maa fila kun do sɔgɔmada in na Abu Safina Jara ani Boubacar Traoré Bete wasala